États-Unis ɲɛmadan kan Kamala Harris ye u ka politiki tɔn ɲɛmɔgɔba caman kɔni ka dɛmɛw sɔrɔ walasa a bɛ se ka kɛ démocratiw ka cɛbo ye jamanakuntigi kalata in na ani fanga sina cɛ Donald Trump. Associated Press n'o ye kunnafonidisow ka jɛkulu ye n'a bɛ jateminɛw kɛ wotew kan États-Unis de ye nin jira a ka jateminɛw kɔnɔ kabini Joe Biden bɔra cɛboya la jamanakuntigi kalata in na. Associated Press ka kumafɔ la démocratiw ka ɲɛmɔgɔba minnu bɛ wele déléguéw u mɔgɔ 1976 ni ko délégué 380 ni ko cɛ la u y'a ŋaniya ta k'u bɛ Kamala Harris dɛmɛ wa u y'a jira k'ale de ye cɛbo ye min donnen dɔ n'a ka kan ka bila Joe Biden nɔ la jamanakuntigi kalata in na. O kɔfɛ Israel marabaga jɛkulu ɲɛma Benjamin Netanyahu bɛna taama la Washington nin dɔgɔkun in na wa a bɛ sɔn ka kɛ ɲɔgɔn sama ye fanga nasina ni ɲɔgɔn cɛ. Bawo Benjamin Netanyahu bɛna kumaɲɔgɔnyaw kɛ wasaden bolo la sini araba waati min yɛlɛmaw bɛ ka kɛ États-Unis politiki taabolo la fangatigiw fɛ. Netanyahu bɛna kumaɲɔgɔnyaw kɛ fana ani États-Unis marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ. Wala a y'a jira k'a tɛna sen don jamana politiki taabolo la. A ka nin taama in kun ye de u ka fɔ ka bɛn kɛ États-Unis cɛsiriw la walasa Israel ni Hamas kɛlɛ in bɛ ban cogo min na n'o kɛlɛ in bɛ sen na kalo 9 bi. An bɛ waati min dɔ farala lakanako baaraw la Washington Benjamin Netanyahu ka ni nali in kosɔn bawo wulikajɔw caman bɛna kɛ. O waati kɛlɛ in na Hamas ni Fatah Palestine jamana na u y'a jira k'u ye bɛnkan dɔ boloda Pékin Chine jamana na walasa u ka marajɛkulu dɔ bila sen kan ɲɔgɔn fɛ. Nka o tɛ garanti ye min b'a jira ko bɛn bɛna sabati u ni ɲɔgɔn cɛ.